Assalamu alaikum. Ambalma slameu. Mbao befo. Auni sogoma. Amba foni slamea ka foli da kurinya kile ka au salamu alaikum. Ni maître Badini di Badra Ali kuma kande meka njija choko bela jelena pour que ka se ka service rendi auma. Amaye mbefo aéroport la lete pour que ka se ka réseau soro puisque me déplacement na réseau ko ka gele. Pour que ka se ka réseau soro ka service rendi awye. Ni ala togo mi ni barhutu ka ala togo bili dole mbe fe ka di ka kla nini awche. Silamaya yɛrɛ bonya n'a kanu kosɔn yani me do ala tɔgɔ ɲɛfɔ la n b'a ɲini aw fɛ minnu ma abonné an ka chaîne kan u ka jija u ka abonné n'a y'a sɔrɔ k'an ka baara min an bɛ ka baara min k'aw ye n'a ka di aw ye ko a bɛnnen bɛ aw ma kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné n'aw abonné na a kana ɲina a ye notification liker pour que n'an ye video bila k'a sɔrɔ wagati min na n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté dɔrɔn a bɛ sin ka video sɔrɔ aw yɛrɛ kun an b'a ɲini aw fɛ a k'an ka video partager an balima silamɛ minnu ti an ka chaîne ni kalama u ka se k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa n'a ye a fana b'u baraji sɔrɔ ayiwa nin ye ala tɔgɔ dɔ le ye nin ye barahutu le ye ni n bɛ fɛ k'a di aw ma bi sɔgɔma in na ala yɛrɛ jatigɛ kosɔn a bɛ ko bɛɛ lajɛlen dilan ni kɔni siga foyi tɛ min na barahutu nafaman dɔ sabu a bɛ tagama ni hamu ye a bɛ tagama ni haisukabi de ye a baara bɛ kɛ cogo di tile 7 le y'a baara ye mɛ aw bɛna sɛbɛnni bɛɛ kɛ alamisadonya fɛ a bɛna mun de sɛ a bɛna barakutu yɛrɛ ka haya sɛbɛ siɲɛ 111 n'a tilara o la a bɛna ahamun a b'o sɛbɛ siɲɛ 111 n'a tilara aisun kabid mudoisu kabid siɲɛ 111 suratul fatihu siɲɛ 1 suratul nuhu siɲɛ 1 suratul kadri siɲɛ 1 suratul kausara siɲɛ 1 ni nasi sɔrɔla nin cogo na baara ɲana a bɛna sɔrɔ ka maɲɔn kisɛ ɲini o de y'a wusuna ye nasi a b'u kilan fila kilan kelen a bɛ to k'o min kilan kelen a bɛ to k'o mu a fari la a bɛna sɔrɔ ka wurudi daminɛ barkutu ka aya min n'a ka kan k'a sɛbɛ siɲɛ 111 o le filɛ nin ye ten an b'a sɛbɛn ni hayatul barhutu o le ye biyayin wa ya yuhi wa ya khairan barihu wa ya man lana ala razak min judi namat o fana le bɛ sɛbɛn siɲɛ 111 bon wurudi bɛ daminɛ jumalon su wurdi be damene jumalon su abana mulo wurdi ba abe biyayin waya yu waya khairan bariki ya man lana ala razak min judi namat abu wurdi siɲɛ 111 ya bariku ya razak siɲɛ 111 ahamun sakakun ala yasun siɲɛ 111 haishu kabid muto shu kabid abu fana wurdi siɲɛ 111 hamu fana 111 bara jigira abu sɔrɔ ka suratul fatihu kala siɲɛ 1 suratul nuhu kala siɲɛ 1 suratul kadri kala siɲɛ 1 suratul kausara abu fana sala kala siɲɛ 1 aba baara kɛ ten lon bɛɛ su fo tile 7 mana dafa a bɛna dondo kɔrɔgbɛman dɔ ɲini ka fara tamaroden 11 kan ani furucɛ gbɛman ani nɔnɔ kɛnɛ caman ba a b'u saraka mɔgɔ min ye silamɛ n'a dɛsɛlen don kosɛbɛ a b'o d'a ma kawatim do kawatim filɛ nin ye a bɛna sɔrɔ ka kawatim ci ko b'a ɲɛ b'a cogo min na a b'a ka laɲini don kawatim cɛmancɛla la mɛ kawatim bɛ don yɔrɔ min na a bɛ don nasi min bɛ mu mɛ min bɛ min a kana kawatim k'ale la aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na ala ka barika don minnu bɛna ala tɔgɔ in baara ko aw salamu alaikum a b'an kɔrɔ yanni dɔɔni video wɛrɛ bɛ na inshallah salamu alaikum